Biye alamisa ye janvier kalo tile 8 san 2026 an minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna tarata don janvier kalo tile 6 san 2026 kɔnɔna na an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka jamana saba ka lasigidenw ko olu ka yamaruya sɛbɛn ko o minɛ kuluba palais kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Iran jamana na fɔ ka taa se Pays-Bas ma ani Chine jamana fɛn min ye ni jamana ninnu ka lasigidenw ye olu bɔla ka taa u ka yamaruya sɛbɛn ko o ta ka di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma Général d'armée Assimi Goïta min b'a yira k'a fɔ bolodiɲɔgɔnma min bɛ ni jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ halisa o tɔ b'a la ka waleya ka a sinsin. Ka sanga ni an ka gouvernement ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna ye fɛn min ye Jara transport ye ni ale compagnie kun jɔlen don an ka gouvernement marabolo fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ kunu araba janvier kalo tile 7 san 2025 kɔnɔna na gouvernement marabolo ale bɔla ka yamaruya di Jara transport ma Jara transport ale yɛrɛ kɔni bala ka boli an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. Ka sanga ni an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye Général de brigade Mamadu Masaule Samake ni ale opération dugukolo ale commandant du théâtre ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a kunda labɛnzanga kan ni o bɛ Mali ni Niger ale frontière la ni a tun bɛn siralen don ni opération dugukolo ale yɛrɛ kɔni chef d'état-major ni a bɛ wele ko colonel Seydou Sanogo olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa u ɲɛ da ni yɔrɔ kofɔta in ka fɛn min an ka kɛlɛkɛcɛw ye ka taa olu yɛrɛ kɔni lagɛ ka foli bila kɛ ka ɲɛsin u ma o tɛmɛnen maa minnu ni olu bɔnɛna u ni na fasoko la u tilala ka taa u ɲɛ da olu kaburu ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin olu ma kofɔta ninnu ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye colonel ye a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka tila tuguni k'u encourager u bɛ wuli ka jɔ min na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. Ka sanga ni kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye fɛn min ye Mahamadu Awa Gassama ni ale tun ye CNT ma ye ni ale minɛna kabi juillet kalo tile 2 san 2025 kɔnɔna na ka sanga ni a ka waleya min tala ka Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔ sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumakan minnu ni olu yɛrɛ kɔni dagalen tɛ ni o de kɛra sababu ye k'a to ale kɔni minɛna a yirala k'a fɔ sini juma janvier kalo tile 9 san 2026 kɔnɔna na ale ka kiri o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ Côte d'Ivoire ale jamana na. Halisa an bɛ to kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔna na Sekina Nimaga ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn siko la ni ale bɛ kuma bɔlɔlɔ sira sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok ale kan ni a yɛrɛ dagayɔrɔ kun bɛnnen don Faransi ma ni maliyɛn den don a yirala k'a fɔ ale minɛna Sénégal lakana tigilama fɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ ka sanga ni nɛni juguw ye ka ɲɛsin maaw ma o hokumu de kɔnɔna na kunu araba janvier kalo tile 7 san 2026 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ale ka kiri yɛrɛ kɔni kuncɛla n'a a yirala k'a fɔ ko a bɛna san 1 o yɛrɛ kɔni kaso kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sefa wari 100,000 ka a yɛrɛ kɔni kan ka na o de sara. Ka sanga ni kuranko kunkanko ye an ka faba fan caman bɛ yen nɔ olu maaw b'a la ka u ka damakasi yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida caman na olu b'a la ka yira k'a fɔ ko u tala ka kuran yɛrɛ kɔni sɔrɔ fiyewu o hokumu de kɔnɔna na an bɛ taa segukaw olu fɛ yen nɔ olu fɛnɛ bɔla k'a yira k'a fɔ olu bɛ kuran sɔrɔ tile kɔnɔ ɛri 6 de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mopti ye kalo damadɔ ɲɔgɔn kɔ k'a sɔrɔ kuran tɛ yen nɔ olu fɛnɛ bɔla k'a yira k'a fɔ olu bɛ kuran sɔrɔ ɛri 6 ɲɔgɔn kɔ de la tile kɔnɔna na Asango ani Gawo dɔgɔkun 3 o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen k'a sɔrɔ kuran tɛ olu fɛ yen nɔ olu fɛnɛ bɔla k'a yira k'a fɔ olu bɔla ka kuran sɔrɔ janvier kalo tile fɔlɔ san 2026 kɔnɔna na ni yɛrɛ kuranko in kɔni kɛlen don sababu ye k'a to maa caman olu yɛrɛ kɔni b'a la ka u ka damakasi yira ka welewelema da o yɛrɛ kɔni kɛ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ an bɛ ala deli ala k'a faamuyali ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Kidalikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalan mɛtiri caman ye olu ka sara o suspannen don Kidali ale marabolo kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni kalan mɛtiri ninnu ye olu kɛlen don k'u ka poste yɛrɛ kɔni abandonné n'u yɛrɛ kɔni tɛna régulièrement u ka baarayɔrɔ la o de kɛlen don sababu ye k'a to u ka salaire o kɔni suspannen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ.
maliyɛnw a ye min ɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleya. Tunga lafiya ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. Awɔ, logement sociaux programme i ye maliyɛn ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux in programme ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Logement sociaux in ale bɛna kɛ Banangɔrɔni ani Kabala. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la nɛgɛjuru sira ta i ka message ci WhatsApp kan k'i tɔgɔ ni jamu ka o bila k'a fɔ k'i bɛ fɛ i sen ka ye Banangɔrɔni ta la walima Kabala ta. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma. I bɛ tunga lafiya ka so sara a ye dɔɔni dɔɔni. Mun de ka di ka nin bɔ sa ni tunga lafiya tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ka hamina tɛ fosi ye. Maliyɛnw maliyɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan i ka se ka so sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa Burɛmkaw olu fɛ yen nɔ. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burɛma ale lakana tigilamaaw ye fɔ ka taa se u ka ɲɛmaa ma. Olu bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka yamaruya di u ka lakana tigilamaaw ma walasa u bɛ se ka wuli ka jɔ sigi sen kan Burɛma ale marabolo kɔnɔna na ka dankari kɛ wulu minnu ni olu basigilen tɛ Burɛma ale marabolo kɔnɔna na ka olu bɛɛ lajɛlen faga. Yamaruya yɛrɛ kɔni dil'u ma kari don janvier kalo tile 4 san 2026 kɔnɔna na. O hukumu de la a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka wulu 4 o yɛrɛ kɔni faga wulu minnu ni olu yɛrɛ kɔni basigilen tɛ fiyewu. O tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ wulu caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni bolilen don ka u dogo fɔlɔ. U yɛrɛ kɔni bala ka nin wulu ninnu faga kun min kama ka sababuya kɛ ka sanga ni u ka basigibaliya ye u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɔlɔlɔ min ladon ni marabolo kofɔta in maaw kun o de y'a to u kɔni bala ka wulu basigibali fɛn fɛn bɛ Burɛma ale marabolo kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen faga. Ka sanga ni farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan ko ye CAN Maroc 2025 ale daminɛna a bɛ dɔɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye sini juma ye janvier kalo tile 9 san 2026 kɔnɔna na. Fɛn min ye an ka Samata Sɛgɛw ye ale ni Lion de la Teranga olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ dono ta ale kɛnɛ kan. An bɛ Ala deli Ala ka sebaya Ala ko o di an ka Samata Sɛgɛw ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry ale procureur général ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn tarata don janvier kalo tile 6 san 2026 kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye colonel Claude Puvier ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele ko Plala ni ale tun ye Musa Dadis Camara ale ka ministre de la sécurité a yirala k'a fɔ daba masa o ka wele sela ale ma ka a to kaso kɔnɔna na ka si sanga to san 66 ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ Ala deli badane ma Ala ka adi ani alisinamɛ an bɛ Ala deli badane ma Ala ka adi ani banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso janvier kalo tile 3 ka don janvier kalo tile 4 na kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ kana wuli ka jɔ sigi sen kan Burkina Faso ale jamana kɔnɔna ka coup d'état ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma capitaine Ibrahim Traoré ka sanga n'u ka lakana tigilamaaw ka wuli ka jɔ a yirala k'a fɔ tigadɛkɛla ni coup d'état kɛla ninnu yɛrɛ kɔni kan o y'a yira k'a fɔ maa kelen yɛrɛ kɔni sɔrɔla maa min ni ale kɔni tun ye commerçant ye ale yɛrɛ kɔni minɛnen ale bɔla ka maa tɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni sen bɛ nin ko in na ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ko fɔ ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.